Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Ande muso ka furu sabana minɛ ye sake furu sabana wa arama ne jiginne la dɛ tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw bɛ se k'aw ka seri kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan widewo kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.widewo.tv walima maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ Orange aw kɛrɛfɛ. musolakaw sen doni fɛrɛbaw tigali la jamana kɔnɔ o ye kɛlɛ ye musolakaw olu cɛsirin bɛ kosɛbɛ min kama yaasa ka se ka hakɛw olu damakanya min k'a jira k'a fɔ ko yiriwa foyi tɛ kɛ musolakaw olu kɔ. kan Maroc U17 baaraw o labɛn okumu kɔnɔna la samata sɛgɛncini minnu kan ka taa faso ale kuma bɔ olu tɔgɔ dira sɔgɔmada in na lajɛrɛ dɔ senfɛ fédération malienne de football la Kajatu Bagayɔgɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan a bɛna perepere caman di an ma o lajɛrɛ in kow kan. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'aw bɛ ka Advance TV lajɛ ni waati na a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na an kunnafoni daminɛ la musolakaw olu sen doni fɛrɛbaw olu tigali la jamana kɔnɔ o bɛɛ u ta bala ni ka yiriwa o kofɔ fo ka taa se adamadenya o timɛko ɲuman ma barisa jɔyɔrɔba bɛ musolakaw la o de kama ni waati laban in na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye musolakaw ye k'olu cɛsirilen don yaasa ka se ka hakɛw olu damakanya ka kɛɲɛ ni o taabolo ye an ka kunnafoni ɲinina Astanso ale wulila ka musoba cɛsirilen dɔw sɛgɛrɛ u ye masala min kɛ o ko kan Mamadu Jalo ale b'o ɲɛfɔ an ye. Ni musoba ninnu hali n'o y'a sɔrɔ u ka cakɛdaw tɛ kelen nka u ka wulikajɔw olu bɛɛ lajɛlen kelen ka d'a kan fɛn min ye musow u ka hakɛw fo ka taa se u ka sinsin u yɛrɛ kolo la ni musoba filaw u ka wulikajɔ bɛnnen don o ma. Muso ka autonomisation an kɔni ye min faamu an bɛ projet caman de kɛ dans ce sens là i n'a fɔ sisan an ka activité caman ye walasa muso ka se k'a ye instance de prise de décision la a kɛra niveau national ou bien niveau communautaire la o bɔlen kɔfɛ an bɛ activité wɛrɛ kɛ min ye ka musow dɛmɛ u ka entrepreneuriat la. N'i y'a mɛn i b'a fɔ ko autonomisation musow bɛ commerce kɛ u bɛ sɛnɛ kɛ u bɛ entrepreneuriat kɛ mais an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko de plus en plus musow bɛ ka taga ka kunnafoni ɲini u bɛ se ka u tɛgɛ don boloda décision bɛ ta yɔrɔ min na u yɛrɛ bɛ se ka kɛ o tabali kan cogoya min na walasa ka muso ka hakilina fɔ ka muso ka intérêt défend. Hali n'o y'a sɔrɔ maa caman kɛlen don ka musow ka yɛrɛma sinsin u yɛrɛ kolo la k'o bila fɛn min ye sɔrɔ hukumu kɔnɔna la. Ni musoba ninnu y'a jira k'a fɔ a b'o bɛɛ lajɛlen san. Autonomisation tɛ jagokun ni c'est vrai c'est important muso ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ ka se ka baara kɛ min bɛ se ka u yɛrɛ nafa mais autonomisation fana ye ni muso ye wari sɔrɔ ni muso sera ka fɛn dɔ sɔrɔ min b'a nafa a kan k'a da don jamana ko la parce que a bɛ fɔ cogoya min na cɛ ni muso de bɛ jamana dilan
wa point de vue économique ni muso fana farla jamana développement kan a bɛ dɔ bɔ fantanya la. Ni y'a mɛn ko autonomisation kɔni baara k'a fɔ ko kɛnyɛrɛye baara dɔrɔn tɛ mɔgɔ minnu bɛ poste occupé ministre musow b'o la directrice musow b'o la u bɛ corps caman na bi bi in na kɔni diɲɛ fa tan naani bɛɛ o baara ka dɔgɔ k'a fɔ ko musow tɛ mun na au même pied que cɛw donc an ka groupement la an bɛ campagne digitale caman don sen na mun bɛ a jira k'a fɔ ko musow bɛ baara min na u bɛ ka ko minnu kɛ k'olu bila en avant. Walasa cɛw ani musow bɛɛ bɛ se ka kɛɲɛ hakɛ kelen na o wulikajɔw olu kɔni o sabatira ni jɛkulu maa ninnu fɛ ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye musow ka se k'u kɛ den kɛrɛfɛ ye forobacɛw la fo ka taa se jamana ale marayɔrɔw ma o ye fɛn ye dan kan ka sigi mun na. Don o don musow b'u ka valeur de yira k'u ka compétences yira u bɛ ka taa kunnafoniw ɲini mun b'a to u bɛ se ka poste occuper u bɛ ka to ka baaraw ni kɛwale dɔw kɛ mun b'a yira k'a fɔ ko u ye jɔyɔrɔ faba b'u la surtout processus de paix n'a fɔra k'i bɛ bɛn kɔni ko fɔ i bɛ musoya ko fɔ. Nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ musow ka sinsinli u yɛrɛ koro la fo ka taa se musow jɔyɔrɔ bonyali an ka jamana marayɔrɔw la o ye waleya ye min ye don o don kɛlɛ ye min talen don ma muso cɛsirilenw fɛ walasa laɲiniba minnu b'u la n'o de ye musow ka hakɛ o bɛɛ lajɛlen ka d'u ma o bɛ se ka sabati. Kunnafoniya wɛrɛw nasira fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sunkalo ale ye hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ o kalo ye ka kɛɲɛ ni o hakilina ye fɛn min ye association Aïbaoura Rassoul maaw ye olu ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma dɛmɛ in ale tun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la da balo de la i n'a fɔ malo sugaro nɔnɔ o ni a ɲɔgɔnna caman an ka kunnafoni ɲininaw olu tun bɛ o fana kɛnɛ kan Isa Sise ale ni Kɛrifa Sidibe olu bɛ ɲɛfɔ k'an ye. Ni sunkalo kalo barikama in na ɲɔgɔn dɛmɛ fanga ka bon kosɛbɛ wa o de hukumu kɔnɔ tɔn min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Aïbaoura Rassoul olu ye balo tila dɛsɛbagatɔw cɛ yalasa u bɛ se ka sunkalo kɛ hɛrɛ la malo b'o la fo ka taa se tulu ani makɔrɔni ma. Alhamdulillah i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na ni bɛna di dɛsɛbagatɔw de ma maa minnu ni Ala y'u lajarabi silamɛ ye maa jumɛn ye silamɛ ye maa min tɛ jɔrɔ n'a kelen ye n'ale bɛ lafiya la a b'a dɔn waati kelen k'a fɔ maa dɔ kunkolo bɛ tile la waati. Association yi musow ka ɲɛma ka fɔ la u bɛ nin hakilina in kɛ san o san dɛsɛbagatɔw ye. Nin ka nin tɛ ko kura ye nin ko kɔrɔlen san o san Aïbaoura Rassoul bɛ nin dɛmɛba in kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma donc mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ sun u tɛ sunakariw sɔrɔ u tɛ sukaro sɔrɔ donc Aïbaoura Rassoul bɛ yan nin baara n'a ɲɔgɔnna caman de kama ka di dɛsɛbagatɔw ma bɛɛ ka se ka suguri dun bɛɛ ka se ka sun tigɛ hɛrɛ la. Balo ninnu sɔrɔbagaw n'olu ye denbaw ye fo ka taa se mɔgɔkɔrɔbaw la u caman y'u ka nisɔndiya yira. A nisɔndiya nin bɛ ne fɛ ne kɔni bɛ dugawu kɛ san o san o k'a kɛ a kɛbagaw Ala ka barika don la Ala ka barika don la Ala ka a kɛbaga caya ya rabbal alamin an kɔni bɛ dugawu kɛ Ala bi ka dɔw fara cɛsiri kan fantaw kɔni tiɲɛ yɛrɛ u y'u jigi tugu. Bon ne bɔra ka nin sɔrɔ sunkaro kɔnɔna ma parce que bon ne ye yɔrɔ min ne ye dɛsɛbaatɔ de bon surtout yɛrɛ mankɛnɛ nana fulakɛri la a bɛnna ne kɔni ma hali bi ne kɔni bɛ dugawu kɛ n bɛna nafa parce que ne ye dɛsɛbaatɔ de ani ni bɔ ɲɔgɔn kɔni ne nin tɛ ne ba deli ka ɲɔgɔn bɔn yɛrɛ sɔrɔ kuma na n b'a bonya n b'a talo arabi Ala ka n'a ka di ma Ala ka tafa di. Wa sunkalo dɔrɔn tɛ association Aïbaoura Rassoul bɛ fɛn caman wɛrɛ di san kɔnɔla bɛɛ la u b'a laɲini bɛɛ ka fara u kan ka se ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ. Ale bi sunkalo ale okumu kɔnɔna la nin kalo in ye kalo barikamaba ye Mamadu Dinɛ maaw olu bolo nin kalo in kɔnɔna la ala deliw ale ni taabolo ɲumanw olu bɛ kɛ ka caya silamɛ dinɛ maaw olu fɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ ye sunkalo ye ale tilalen don sigiyɔrɔma 3 ye sigiyɔrɔma 3 minnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ni a jɔyɔrɔ don ka se ka caman faamuya sunkalo ale tile 10 nafa kan fɛn min ye an ka kunnafoni ɲininaw ye olu ye wulikajɔ kɛ o ko kan Modibo Kani Sidibe ani Kɛrifa Sidibe olu ka wulikajɔ kun ɲɛsin b'o ma an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔtaw la. Sunkalo min daminɛla marisi kalo tile fɔlɔ ale ye kalo ye min nafa ka bon sunkɛbaw ɲuman yɔrɔ. Sunkalo kalo ala ye siranya kalo don sunkalo kalo ɲumanya kalo don yiriwali kalo don sababu ka cɛsiri u b'a la dɛ nka hali bi ka dɔ fara kan sabula an b'a ye sunkalo kɔnɔ maa dɔw bɛ yen u bɛ malo di maaw ma u bɛ sukaro di maaw ma u bɛ jiw di maaw ma
caman misiriw la u bɛna ji dɔw tuma bɛɛ ji yɛrɛ bila an yɛrɛ ka misiriw la i y'a faamuya bɛɛ ye hinɛ dɔ ye. sunkalo tilayɔrɔ ye 3 ye ni o ye tile 10 fɔlɔ tile 10 filanan ale ni tile 10 laban a jirala k'a fɔ ninnu kelen kelen bɛɛ ɲɛnamayali bɛ kɛ sababu ye ka sundonnaw ka sun sɛbɛntiya. salam a ko sunkalo k'a tilalen bɛ tilayɔrɔ 3 de ye a kun fɔlɔ awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar rawahu al-bayhaqi wa ibn hibban wa abu shaykh a ko tan filanan ko ye ala tala ka jurumu yafa ye ala bɛ yafa a ka jɔnw ma sunkaloba in kɔnɔna na a ko tan sabanan ko ye ala tala ka kan hɔrɔnya ye ka bɔ janaba tasuma ma maa maa ye sun don a doncogo ɲuman na k'a nafila seli a nafila selicogo kɛcogo ɲuman na a ko sunkalo bɛ sa don min na n'o y'a ban don ye tan laban don ye a ko ala tala ye layiru ta k'a ye kan hɔrɔnya ka bɔ janaba tasuma donni ma fo e maa min sa n'i tilala kana segin ka na kota baara wɛrɛw la o sunkalo tɛmɛnen kɔfɛ dɛ. imam mahamadu sherifu haidara ni bɛɛ b'a wele ko kalapo ale y'a yira yasa ka nafa caman sɔrɔ ni kalo barikamaba in na ko sundunnaw kan ka ɲumanya waleya kɛ ni kalo in na. an bɛ dugawu kɛ ko ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman o nɔgɔya. kunnafoni kuncɛ la farikolo ɲɛnajɛ ale kun kan fɛn min ye coupe d'Afrique des nations cadet Maroc 2025 ye o baara labɛn okumu kɔnɔna la kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigira bi sɔgɔmada in na fédération malienne de football la yaasa ka se ka mali ka cɛbɔw olu tɔgɔ di fɛn min kɔni ye cɛbɔ 24 ye n'o ye joueur ye ko olu de kan ka taa faso ale kuma bɔ Kajatu Bagayɔgɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan a bɛ ɲɛfɔ k'an ye. y'a chefle an ka jamana kɔnɔ équipe nationale cadet n'o ye sifinaka kɔnɔ minnu sisan bɛ jɔn san 17 la olu ka liste ka da kunnafonidilaw tulo kan a kɛnɛ kan u ka degeden karamɔgɔ n'o ye Adama Jefila Jalo ye a n'a cakɛɲɔgɔnw nana fo ka taga se commission centrale des médias n'o ye kunnafonidilaw ka jɛkulu ɲɛmaa ye o fana tun bɛ yen n'o tun b'a la ka fédération malienne de football ɲɛmaaba Mamutu Ture jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan liste kofɔlen yiralen kunnafonidilaw la degeden karamɔgɔ ka ɲɛfɔli k'an ye an ka jamana ka laɲini na ni tolon kofɔlen kɛnɛ kan. a ka d'an ye vraiment ka taga jɔnjɔn nɔfɛ hali n'a sɔrɔ an tɛ étape brûlée il faut aller match par match d'abord ka ɲini ka bɔ poule la ka qualifier coupe du monde na et éventuellement ka tɛmɛ an kɔrɔw ye min ka tɛmɛ o kan et pourquoi pas ka taga trophée nɔfɛ parce que bɛɛ taga kun de bi bi na Mali tɛ se ka taga catégorie de jeune na cadet la k'a fɔ ko a bɛ taga dɔ wɛrɛ la ni coupe ɲini tɛ voilà n'an tagara n'an ma coupe de sɔrɔ an échoué sinon an kan ka taga coupe de ɲini. Abdoulaye Konate n'ale kunnafonidilaw ka ɲɛmaa ye fédération malienne de football kɔnɔna na a fana ɲɛfɔli k'an ye nin ɲɔgɔn lajɛrɛ kofɔlen in kan. aw jija aw ka kɛ anw ka kuma lasebaga ye ni Mali ka matchiw bɛ yen information k'a di match bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ani heure jumɛn o fana bɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ yen u dɛmɛ cogo min na u se ka taa match ninnu lajɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ u ka se ka victoire sɔrɔ. liste mun dalen filɛ maaw tulo kan ni maaw kun sigilen dɔ k'a kɔnɔ kosɛbɛ u n'a kɛ sababu ye ka Adama Jefila Jalo n'a ka cɛdenw dɛmɛ k'u concentré sisan u ka labɛn labanw kan yanni k'u kunda Tinisikaw fɛ kan ka taa laban tɔ labanw kɛ yanni u ka taa Maroc n'u yɔrɔ jɔyɔrɔ bɛnnen don Casablanca ma ka maaw hakili jigin k'a fɔ ko ni tolon kofɔlen kɛnɛ kan Mali bɛ bakuruba se la ni ani Angola bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Centrafrique fo ka taga se Côte d'Ivoire ma. ala ka sebaya nɔgɔya an ka cɛdenw ye an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce Advance TV sugandili la ka aw kunnafoniya a ye to anw filɛli la wasa b'aw ye jabaranin ko la ala ka Mali lakana. n y'a dɔn nin ye an denmuso ka furu sabanan minɛ ye sakɛ. Furu sabanan wa Arama ne jiginne la dɛ. Tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan video kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.video.tv walima Maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes.
Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.